J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est pas un calanque. Mais à moi, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EDX là. EDX? Oui, EDX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Hôtel Lafia. Hôtel Lafia, Dagaro Benendo, Sebare, Bangetaba, secteur 3 kono. Hôtel Lafia Narani Dususumaye, Kafara, Kilianka, Lafia ka. Hôtel Lafia Nyema, Aunana Kukura, Aïd Danfara do, Hôtel Lafia ni, Hôtel Tou ni Nyogonche, Kabulu Moanabo, Dakabana Panou, Katase Dakabana Batiri Lichomuma, pour que Kaseka Dususuma Fara, Kilian ka lafiya kan k'a t'a fɛ ka mɛn hôtel lafiya kɔnɔ courant tigɛra tuguni an bɛ waati min na i ko bi hôtel lafiya kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye 24/24 jiko o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye anw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔkan Afrique Europe k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don courant ko la jiginyɔrɔ ko la i senfa biribiri i ka hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo climatiseur dakabanaw k'i da lafiya la ka wuli lafiya la yɔrɔ kelen pewu anw fɛ Mopti yan Sebare Bangitaba secteur 3 a fɔ hôtel Lafia. Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ko hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔkan Europe i bɛ fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafia hali n'aw ye maa ba kelen sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka hôtel Lafia magɛn hôtel Lafia a nana anw lafiyali de kama vraiment anw lafiyara juru sira 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye desanburu kalo ale tile 21 bi ye san 2024 bi tilegan in na an bɛna kibaruya damadɔ d'aw ma maa welelen fila bɛ an bolo bi fana yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka bi ta ye farikolo ɲɛnajɛ ye association sportive de Bamako Kura n'o ye AS Bamako Kura mɔgɔw ye olu bɛ an bolo yan an ni olu bɛna na masala entraîneur bi yan n'o ye Zaki ye ka taa se Sadia ma olu bɛna se ka na dɔ fɔ an ɲɛna tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba an b'a fo n'o ye Donali ye k'a sila nin waati in na a bɛ wuli ka jɔ la yaasa tɔn in a bɛ se ka se ɲɛfɛ cogo min na Falaye
tile fila in na an tulo bɛ mun na o ye Mali ka bɔli CEDEAO la. Bɔli CEDEAO in na a kuma cayalen don kosɛbɛ. Maa minnu ye CEDEAO kanubaw ye olu kɔni b'u sɔn CEDEAO ale majamuni na a n'a sera ka baara minnu kɛ. Minnu fana bɛ yen ni fɛla wɛrɛ bɛ olu la olu fana y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO majɛ caman yera a la sabula sigikunba yɛrɛ kun ye mun ye o ma se ka sɔrɔ. Maître Cheikh Oumar Konare ale ye kibaruya ci an ma ale fɛla ye min ye CEDEAO ko la. A ko ko CEDEAO sigira san 1995 san ka n'a bila bi la CEDEAO n'a ye fɛn kɛ ni maaw bɛ se ka o fɔ ko k'a majamu n'o ye kosɛbɛ o ye maaw n'u bolominɛw olu ka taa ni ka segin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ko wa ko CEDEAO ka koba kɛlen dan ye o ye han ko n'o tɛ ko wari a kun fɔra ko ka wari sigi sen kan CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o ma se ka kɛ. Fɛɛrɛ fana kun kan ka sigi sen kan sɔrɔw olu tɔndenw bɛ se ka sɔrɔw kɛ cogo min na ka fɛɛrɛw kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi u ka jamanaw kɔnɔna na bankiw ka se ka wari ta ka di cakɛjɛkulu ma kɛnyɛrɛye tigilamaaw ma min ye wolomasiri tabaw ye olu ka jɛkulu ka sigi sen kan min laminen don kosɛbɛ yaasa ka se ka dunjuguya ni banbaganciwale kɛlɛli kɛ. Maître Cheikh Oumar ko nin si ma se ka sɔrɔ ko nka ko n'a fɔra fana k'i ka CEDEAO ta k'a lajɛ hali politiki bankun kan n'a fɔra ko CEDEAO ka taa kɛlɛ ɲɛnabɔ dugu o dugu la k'i bɛ taa ye k'a fɔ CEDEAO tɛ se ka tiɲɛ fɔ koyi marakɛbaw u bɛ taa fara olu de kan olu bɛ se ka to fanga la cogo min na yaasa u kana bɔ yen pewu k'u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɔrɔ k'o kɛ faranboloka ye min b'a to CEDEAO yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ jamanaw kɔnɔna na ko nka k'an ɲɛ bɛ mun na CEDEAO ɲɛmaa jumɛn bɛ bi k'o ma san 3 kɛ mandat 3 kɛ tako 1 tako 2 tako 3 k'u caman y'o kɛ caman y'a lajɛ fana k'u ka sariya sunba k'a lajɛ k'u b'o bayɛlɛma k'u yɛrɛ sinsinnen to fanga la ko n'a fɔra fana ko min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ wulila marabaw ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO yan'ale kana tiɲɛ fɔ k'a fɔ ko mara taabolo fanga kɛcogo démocratie labaliya cogo k'a t'o kɛ dɛ k'a bɛna ni embargo de ye k'o ta ka ɲɛsin jamanadenw ma o jamanadenw bilama olu de kɔni bannen don CEDEAO yɛrɛ ye kosɛbɛ ko n'o tɛ ko fanga caman bɛ yen bi mɔgɔw ɲɛ bɛ olu la olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛnnen don min ma o ye dugudenw ka hamina dugudenw ka hakɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sɔrɔ k'o kɛ k'o sigi sen kan fala ye n'i ye maa ye CEDEAO tanuni ba la démocratie wanɛ don démocratie dun ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ cakɛjɛyɔrɔbaw la fandanw ka baara kɛ k'olu balo kudayi maa minnu mɛnn'o la maa minnu y'u se sɔrɔ la e yɛrɛ k'a ta k'a jateminɛ anw ka jamanaw kɔnɔna na bi mun de bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko dɔn u bɛ ko kalama u ye kalan kɛ tubabukan na walima kan wɛrɛ la fɛɛrɛw bɛ u bolo an bɛ se ka bɔ diɲɛ degun kɔnɔna na fala ye olu nalen don k'u bolo fila ta ka da u sen kan ko maa ma an wele maa ma an ɲininka fɛn ma sara an na an tɛ fanga la u ma foyi fɔ an ye i faso dun bɛ wari dila don min na ale min ɲininka n'o y'a sɔrɔ fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo walima ni se b'i ye ni se t'i ye a y'i kalan k'i fɛɛrɛ bɔ ka tila tuguni ka sew k'i ye i ka se ka faamuyali kɛ bi o maa joli de sigilen don k'i bolo fila da sen kan ko ayi an ma wele faso bɛ ci u ɲɛna u n'u ka hakilinaw sigilen don ko sabula olu bolo t'a la olu da t'a la a nɛni a juguya ka fɛnw fɔ a ma minnu bɛ maaw tɔw futini ka taa fɛ u bɛ kɛ olu kɛbaa walenw ye nka min ye bɛɛ y'a ye ale sigi sogo sen kan a lawaleya cogo a lafaamuya cogo fo jamanadenw k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na jamanadenw ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'a dɔn k'a fɔ u ta se ka kɛ dala kuma dɔrɔn ye tuguni maa nana k'i nana mara kɛ n'a tɛ taa maaw ɲibin sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko e kɔni i tɛ se ka to yen maakun ye tiɲɛ ye ka ko to maaw ta la o ye tiɲɛ ye nka foyi tɛ bɔ a nɔ na o fana tɛ se ka kɛ sabula bi n'i ye ko caman jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni fiɲɛbɔda kɛra jamana in ye tuma o tuma ni maa gurupu ni maa fasugu min ye fɛn minnu bɛ yen bi ni olu kɛra ni u ma se ka ɲɛ sɔrɔ u bɛna ka na o de don maaw hakili la ka hakiliw baasi ka miirina juguw ta ka don adamadenw kunkolo la fɛɛrɛ ni dabali minnu sigilen don yaasa ka se ka jamana yɛrɛ bɔ nɔgɔ la o tɛ fɔ lakarili maa gosili maaw dɔgɔyali don o don kuma fɔli min bɛ maaw futini ka kɛ marabaw kan a dun n'u dɔ bɛ dɔ la n'i y'a jateminɛ san laban ninnu na fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen kan waleya fɛn fɛn sigira sen kan wulikajɔ fɛn fɛn kɛra
ni y'a kimɛbaw a wulikajɔ kɛbaw u bɛɛ lajɛlen kun bolo bɛ fanga la ni min ma waati dɔ kɛ i ye waati janta kɛ i y'i seko ni i damayira bɛɛ lajɛlen kɛ bi k'an ka taa sɔ bɔ dakura la aw ko ayi k'aw ti sɔn a ti kɛ aw ɲɛna kuma tɛ nin waati laban in na kalata ko kuma min fɔlen bɛɛ lajɛlen nun si talen don pewu i ko jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔnna an ka taa kalata la an ka fɛɛrɛw sigi bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ tɛ sa wa dɔw bolo gouvernement kura sigitɔ don jɔyɔrɔ ɲini o suguba wulilen don ka jɔ bi an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bolo a sera sa a ka dayɛlɛ i n'a fɔ a tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen a ka na o nacogo kɔrɔ la falayi dugudenw sigilen don k'an bɛɛ filɛ i kumana o u bɛ k'i filɛ i ma kuma o u bɛ k'i filɛ waleya fɛn fɛn bɛ senna bi bɛɛ lajɛlen ta ɲɛdɔnnen don sabula politique maaw ko jɔyɔrɔ olu ko sanga olu ko nafa fɛn o fɛn bɛ n'o bɛ kɛ n'o bɛ se ka jamanadenw lafiya o tɛ olu ka sira ye kuranko kuma tɛ fɔ jiko kuma tɛ fɔ kalan tɛ ka kɛ ka ɲɛ o ko kuma tɛ fɔ lakanabaliya bɛ jamana fan caman fɛ dati don o la an ka taa kalata la kalata nana ni min ye an ka jamana kɔnɔ san labanw na an y'a ye an b'a fɔ démocratie jɔlan tɛ dɛ nka a ka ɲi jamana kɔnɔ jamana min ba sigilen hakili sigilen dugudenw bɛɛ lajɛlen n'u ka taa ni ka seginw nɔgɔyalen don miirinaw bɛ yen n'u bɛ se ka to yiriwali ni cɛfɔ ni kan bɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min nka bi an k'an sigi an k'an miiri an ka taasi n'a fɔra an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baara kɛ a ka kɛ tiɲɛ kan dɛ kɔrɔ tɛ ko maa minnu ye kojugu kɛ maa minnu ye degun kɛ ko pan ka kɛ sariya kunna n'an y'o kɛ an bɔra mun na an tɛ segin o la dɛ an bɛ taa an kɔ de o la sa bi malidenw ko wele bilalen don a k'aw cɛsiri a k'aw jija aw bɛ yan o aw bɛ kɔ kan o aw k'aw ka wuli ka jɔ n'aw ka timinadiya kɛ aw seko n'aw damayira la aw faso a kana taa janfa wɛrɛ la aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ coronnen o ɲɛna falayi premier ministre e ko a tɛ aéroport la n'a baara yɛrɛ ma ban yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sa tour de contrôle kura o sigili bɛ yen min ye premier ministre ye kunungo conseil culturel économique et social a taara olu fɛ cour constitutionnel cour suprême ka taa fara au conseil de collectivité ka min ye général de division ye a y'i sen don nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa jateminɛw kɛ hakilina falen falenw k'o kɛ olu calatigɛ jɛkulu ninnu ɲɛmaaw fɛ baara minnu kalifalen don a la olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min ani ka ladilikanw ɲini u fɛ ani bilasiralikan bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka ɲɛ cour suprême ɲɛmaa n'o o ye docteur Fatogoma Tera ye a ko sariya batoli sariya bɛ ka sira min ta sisan o bɛ se ka sinsin dɔ bɛ fara o kan nka min ye ɲɛmaaw ye u kana ɲinɛ k'a fɔ ko olu ye misali ye cour constitutionnel ɲɛmaa n'o ye Amadu Usman Ture ye ale ko fɛɛrɛ min tigɛra ka di premier ministre ma olu ka talan ye seginna de ye a la n'o ye kalata ko ye o de bɛ tali kɛ cour constitutionnel la hakili sigi ni basigi kɔnɔna na kalata sanu man ka kɛ olu n'u jɛniyɔrɔ fɛ o la o conseil de collectivité olu kɔni ye marabolo ye marabolo min n'o cakɛda min bɛ yen bi n'o kɔni sigilen don ka se ka gouvernement yɛrɛ la kɔlɔsi ka bilasiraliw kɛ a ye conseil économique social culturel ni environnemental olu fana bɛ o dabolo kelen in na calatigɛ jɛkulu b'a kɔnɔ fasodenw ka tɔn b'a kɔnɔ min ye lafasa jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ nin jɛyɛrɛ ni nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen premier ministre ka fɔ la a kɛkun ye bɛn ni kelenya maaw ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma min ye baaraba minnu bɛ nalen don nataw la bɛɛ lajɛlen ka se k'i jɛniyɔrɔ fin a ko olu hukumu kɔnɔna na kunungo an y'a yira o la k'a fɔ ko agɛlɛku donni o san kelen ye kunungo ye an b'a yira o la sa k'a fɔ wolomasiri tabaw k'olu fo k'u waleɲuman dɔn armée yɛrɛ ale bɛ wuli ka jɔ la siganama dɔ o minɛna kunu Bamako yan pankurujigi kɛnɛ na base 101 maa siganama in gardien mun bɛ da la o de y'a la kɔlɔsi donfini minnu b'a la sa ani bugunatigɛ minnu b'a la tɛgɛ sira ka da o bɛɛ lajɛlen kan fala ye min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye wuli ka jɔ minnu kɛra don laban ninnu na fana ale fana y'o kibaruyaw di maaw bɛ se cogo min na k'u hakili to u yɛrɛ la k'a fɔ ko dugudenw kunnafoni sanumaw ka se k'o di wolomasiri tabaw ma Zangaso sugu Kucala mara la Bamaci wale kɛba maa 5 taara bin yen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko baganw kɔni u taara se olu de ma koyi maa minnu filɛ nin sa ko u kɔni ye mugukan de ci yaasa ka maaw jasira jama girinnen tuma min sa u y'u ɲɛsin kɛba ninnu ka nafolo ma n'o ye bagan ye k'olu dɛndɛ ka taa ni olu ye nka a yirala sa k'a fɔ ko maa dɔ kɔni ko joginna na marifakisɛ o sɔrɔ min ye Bamaci wale kɛba ninnu fana ye u ye maaw bɛɛ lajɛlen da u disi kan fana k'u bololaminɛw k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ o la fala ye bi Conseil national de la jeunesse ale ɲɛmaa bɛ sigi n'o ye CNJ ye maa 8 de tun b'a nɔfɛ nka a tɔ tora maa 3 ye Seku Danbele Modibo Keyita ka bɔ Narakaw fɛ yen ale ni Sori Ibrahima Sise
kalata o ye bi ye ɲɛmaa bɛ sigi cogo min min ye jɛkulu in tɔ bɛɛ lajɛlen maaw fana bɛ sigi ten impôt ale ye directeur kura sɔrɔ o directeur kura a tɔgɔ ye ko Amadu Fal Janga ale yɛrɛ impôt baarakɛla kɔrɔ ye a ka kalanw n'a ka seko n'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛnna impôt yɛrɛ kɔnɔna ma min ye décembre kalo in kɔnɔna na san 2024 o tile 18 conseil des ministres la a yirala sa k'a fɔ ko ale de bilara Mathias Konate nɔ na san 23 a y'o de kɛ fiscalité o baara hukumu kɔnɔna na cɛsiri ani timinadiya la min ye Amadu Fal Janga ye a bangena san 1973 o juillet kalo tile 30 leerekaw fɛ yen Tunbutu marabolo kɔnɔna na Amadu Fal Janga a bɛ duba kɔnɔden don min ye kalan ye a y'o kɛ sanayɛlɛ kalanw a y'olu kɛ kɔkan jamanaw la yaasa ka se ka a ka diplôme belebeleba fɔlɔ k'olu sɔrɔ o fana kɛrɛfɛla la fana a ye diplôme wɛrɛw fana ɲini minnu bɛ se k'a to sɔrɔ ko ta nasira fɛ sariya ko ta nasira fɛ anw yɛrɛ ka yan kalanso la n'o ye FSJE ye sciences juridiques 2022 kalansenw a taara olu kɛ yaasa ka se k'a ka dɔnniyaw k'olu sinsin o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa a ka sɔrɔ ka na i fasa fili fonction publique ale concours la san 2002 n'o ye 2002 ye Amadu Janga a ka sɔrɔ sa ka bila ka taa impôt directeur général ba la koyi wa min ye a ka baaraw daminɛnen de filɛ nin ye u b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko législation a taara o sous direction kɔnɔna na ye ka taa se fiscalité ni consensus ma a y'o o baaraw kɛ n'o ye sariya misɛnkow ye jagow ni sanu feerekow olu hakɛw jateliko la maa min don du ani denbaya o t'a bolo tulonkɛ la balimaw t'a bolo tulonkɛ la teri siraw yaasa ka se ka dɔnniyaw kɛ o t'a bolo tulonkɛ la o de la bi a yɛrɛ sa k'a fɔ maa min don maa caman ka maa don sabula maaw kungo o ye a kungo ye sanw ni sanw na sa min ye Janga ye a kɔni ye sew sɔrɔ sa ka se ka kalanw kɛ ka dɔ fara a ka dɔnniyaw kan o de la sa san 2004 u y'a ta k'a kɛ receveur des impôts ye ka b'o la tuguni san 2005 u y'a lana tuguni ka na kɛ Kucalakaw ka centre o directeur ye o directeuriya in a ye san 5 kɛ o la fo kana se san 2010 ma o de la sa impôt ɲɛmaayaba min bɛ Sangaw fɛ yen u y'a kɛ o ɲɛmaa ye inspecteur fana kun don min ye vérificateur général ye ale ka bureau la ka kɛ ni cakɛda jɛkulubaw olu sɛgɛsɛgɛli ye san 2012 min ye maa kofɔlen ye a ka wulikajɔ ni a ka baaraw kɛcogo timinandiya ani ka se ka sɛbɛnw fɛsɛfɛsɛ k'olu bɔ ɲɔgɔn na o y'a to danaya kurakura o taara ka d'a ka jɛkulu kɔnɔna na jɛkulu min bɛ lakɔlɔsili kɛ ka ɲɛ sisan maa minnu bɛ n'olu bɛ fiscalité hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ kɔkantaw ani kɔnɔnataw o de la sa a yɛrɛ k'a fɔ nin waati laban in na danaya ka ta ka d'a kan a kana kɛ impôt ale yɛrɛ directeur ba ye Falaye Orange k'a seginna ka taa Tonga dɛ Tongakaw ko olu kɔni kun Orange kun t'olu fɛ yen nka tile 2 in na a na kɛ u taara wulikajɔ kɛ ka antenne dilan kura ye parce que Bamaɲɔgɔn wɛrɛ n'u ka wale kɛbaaw olu kɔni bɛ antenne kari olu fɛ yen Falaye an ka bɔlɔnbaw n'an ka kinbaw tɔgɔ kun dara bɛɛ lajɛlen bɔra kalama min ye kunnafoni dɔ bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko majɛ dɔ yera baara in na ko sabula ko min ye Uribriel de Lille n'o bɛ Bamakɔ yan k'u y'o tɔgɔ jɔsi ka bɔ yen fɔfɔlikalaw ka kumana sa Briel de Lille ye ale ye maa ye tubabu don nka sɔnna pewu k'i tigɛ ka bɔ tubabulakaw la ka to anw fɛ yan ka baaraw kɛ fo Modibo yɛrɛ y'a kɛ a ka kɛnɛya minisiri ye maa caman bolo k'a fɔ ko ale de kun tɔgɔ dalen don carré na n'a bɛ fɔ ma sa ko Uribriel de Lille nka maa minnu ye tɔgɔda kɛ u ko maa suguya kelenw tɛ Docteur Jean Briel de Lille o dɔnnen don an ka jamana kɔnɔ yan ale ye baara kɛ k'a daminɛ san 1913 ka taa kun fori san 1993 la carré min kun tɔgɔ dalen don a la o tɛ ale ye dɛ ko min ye Faransiskaw ka général ba dɔ de bɛ yen général Louis Alexandre Esprit Gaston Briel de Lille ale ye mara kɛ sinikɛlɛ ka Faransi sɔrɔdasiw k'olu kɔkɔrɔma don sinikɛlɛ la a y'o kɛ san 1827 ka na se san 1896 ma a bɔr'o la sa min ye Faransi ka marabolo minnu tun bɛ yen olu ɲɛmaaya u y'o d'a ma a sigiyɔrɔ kun bɛnnen don Dakar ma n'o ye gouverneur de Dakar ye san 1876 san ka na se san 1881 san ko wa ko bi ale Briel de Lille ko kinw bɔlɔnfuraw olu caman de tɔgɔ dalen don a la fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa Bamakɔ ta in n'o ye kun tɔgɔ dalen don a la ni Dakar taw k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen maa min tɔgɔ jɔsira ka bɔ i Falaye ko Jean Briel tɛ dɛ
Francis surasi ɲɛmaaba ko o de don kɔkan kibaruya minnu b'an bolo o ye François Compaoré Blaise balimakɛ ale kun taara k'a bɛ taa Blaise lajɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ k'a fari man di a la fala o don ni bi cɛ k'a bɛ segin ka taa France a ma visa sɔrɔ a tɛ fara kɔrɔkɛ kan ka to yen siɲɛ kelen san 8 ale y'o bɛɛ kɛ France n'a ko a bɛ segin ka taa ko visa k'o tɛ se ka d'a ma min ye Siri ɲɛmaaw ye kolo ni lamɛrikaw ye ɲɔgɔn ye o waati kelen fana na o bɛ ka laɲinini kɛ ko min ye Irisiw ka turupu ye k'olu k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yen Alimaɲikaw olu fɛ yen kalata o de dɔgɔdalen don olu ka chancelier n'o y'u ka fanga ɲɛmaa ye ale taara lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ka manja bɛ cogo min yɛlɛmali kɛra u y'a yira sa k'a fɔ ko février kalo nata san 2025 u na wasaden kalata o kɛ Alimaɲikaw fɛ yen ka ɲɛmaa kura wɛrɛ ɲini farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la maliyɛnw an ka denmisɛnw minnu kan ka taa CHAN na olu bɛ Moritani bi min ye taali o y'o ye sani ale tago filanan hukumu kɔnɔna na o tago filanan in sa kɔmasegi bɛ kɛ Bamakɔ yan décembre kalo tile 29 o kan ka kɛ 26 mars la bi an y'a mɛn ko min ye Gimba national n'o ye Abibu Danbele Gimba ye a denkɛ Seydou Danbele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Duse denmisɛnnin don ale fana bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ kɛ ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la janaja o kan ka taa kɛ sankaw fɛ yen min ye somaw ye u kɔni ye su ta sɔgɔmada joona in na u bɛ k'u kunda san kan n'a ye yaasa ka se ka taa ka janaja kɛ an b'a fɔ sa ko Ala ka hinɛ a la Ala k'a da yɔrɔ sumaya min ye Gimba national ye an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo Falaye an bɛ segin ka na farikolo ɲɛnajɛ la koyi an ka bi maa welelenw olu ta ye o ye association sportive de Bamakɔ kura AS Bamakɔ kura maaw olu de b'an bolo maa fila bɛ kɛnɛ kan yan Samakɛ kɛ ale ni Konate kɛ ale ni Tarawele kɛ voilà olu b'an bolo yan Zaki i ni sɔgɔma ko bɛ cogo di alhamdulillah yɛrɛ ni Sadia yɛrɛ do ça va kini ma taa di bi yan ayi bi ye Bamakɔ kurakaw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo aw ka tɔn in nana cogo di tɔn nana cogoya min na n bɛ tɔn hakilina bɔra mɔgɔ min na n'o ye Bɛnba Sila ye Donald n b'a fo n bɛ kuma n'a ka yamaruya kɔnɔna ye ale yɛrɛ ye mɔgɔ ye balontan ka d'a ye wa denmisɛnnin dɛmɛ ka d'a ye donc o yɔrɔ la a yɛrɛ tɛmɛna balontan fɛ parce que depuis a ka dɔgɔn a bɛ balontan a ye balontan fo o chance y'a la taa fo États-Unis a ka kalan hukumu kɔnɔna la a taara balontan lycée la o yɛrɛ la a ye record dɔ bila sen kan ye fo an filɛ nin yɔrɔ min na o record ma se ka bati fɔlɔ n'o ye ka 76 buts don en 30 match ale y'a kɛ kɔsa in na yɛrɛ américains y'a wele ka taa ka jɔnjɔn d'a ma o la donc o hukumu kɔnɔna la a kɔrɔbayara ka se a yɛrɛ y'a ye sisan a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ balontan ka d'ale ye a y'an ka quartier ta k'a lajɛ a ko centre yɛrɛ t'an ka quartier fan si donc a nana k'i sigi k'i miiri a sera anw ma k'a ɲɛfɔ anw ye k'a bɛ fɛ ka na ni nin hakilina ye an y'a fɔ a ye ko tiɲɛ yɛrɛ la n ko hakilina in ka ɲi donc o de la AS Bamakɔ kura idée nana bon a idée nana daminɛ la an ye difficulté caman sɔrɔ mais idée nana idée sera ka bila sen kan donc an bɛ denmisɛnnin fitininw former kalan na fo 18 ans donc ni chance comme partenaire b'ale yɛrɛ bolo a bɛ domaine caman kɔnɔna la donc n'a ye chance sɔrɔ ni minnu ye contrat sɔrɔ donc ani tɛsi a bɛ mɔgɔ caman bila ka taa tɛsi kɛ ka na hali ni minnu t'an ka club la n'u b'an ka quartier la n'a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogoya min na a b'o dɛmɛ ten donc AS Bamakɔ kura hakilina nana ten cogoya de la parce que balontan yɛrɛ ka d'ale yɛrɛ de ye a sigira sen kan ɲinan san joli AS Bamakɔ kura sigira sen kan ɲinan san 5 san 6 ye ayiwa Sadia e jɔyɔrɔ ye jumɛn ye AS Bamakɔ kura la bon ne jɔyɔrɔ ye Segal de u ka papier ko ɲɛnabɔli a ye de b'an ka transfertw kɛ ka taa lisansiw ɲɛnabɔ cɛkɔrɔ ye ni fédération bɛ baara kɛ dɛ o baaraw bɛ kɛ cogo di non comme an ma affilié fɔlɔ an ma affilié fɔlɔ licence t'aw ka mɔgɔw voilà licence t'u bolo cɛw la an bɛ taa aw ka joueurs ta dɛ an bɛ taa ɲumanw ta ka taa n'u ye dɛ non o se ka kɛ o parce que an kɛlen don ka papier de kɛ ni licence t'aw bolo non an kɛlen don ka papier dɔ kɛ an n'u cɛ parce que denmisɛnninw don centre de don an bɛ autorisation parentale ɲini n'o o laɲiniw sabatira o la i se ka denmisɛnninw ta k'i bɛ bɔ n'u ye ka taa n'u ye o tɛ taa club wɛrɛ la ten i se ka taa club wɛrɛ la f'i k'o sɔrɔ bon o la sa an kɛlen don an bɛ denmisɛnninw former
ne équipe mun bɔra nɔfɛ jeliba ninnu ni Esad ninnu ni Sobew an bɛ denmisɛnninw d'u ma ni gérou feerela u b'an ka 10% sanu d'an ma an bɛ équipe musaka dɔw ɲɛnabɔ n'olu ye. Ayiwa mais tɔn sigilen sisan cɛ est ce que denmisɛnninw bɛ yen minnu bɔra ni olu sera ka équipe nationale dɔw sɔrɔ wa. Bon denmisɛnnin b'an bolo mun bɔra hali n'i taara sisan jeliba junior la o capitaine o ye an ka denmisɛnnin formelen dɔ ye n'u b'a fɔ ale ma ko Kirikou Bamakɔkura an kɛlen don k'o former jeliba mɔgɔw y'o ta junior la o bɛ yen nɔ o bɛ hali sisan o bɛ ka jouer. Mais secrétaire général ya baara in an b'a dɔn k'a fɔ ni ma fili Sila ninnu fana tun kɛlen don ka club ni centre ka tɔn sigi aw b'o la. Non an t'o la. Aw t'o la club ni centre de football minnu bɛ Mali kɔnɔna na Sila ninnu olu kɛlen k'o sigi. Non an m'a don o la fɔlɔ mais an b'a sira kan an bɛ ka kow ɲɛɲini ka don a la. Ayiwa Zaki ye kuma dɔ fɔ ko daminɛ ma nɔgɔya sɛbɛnko de don wa ou bien mun ko de y'a to n'a daminɛ ma nɔgɔya aw bolo. Non i b'a dɔn ko ma nɔgɔn parce que équipe min bɛ sigi an bɛɛ de wele gère kɔrɔ fɛn fɛn bɛ Bamakɔkura. Aluseni o ka ca sa dɛ. U ka ca ni Aluseni Keyita ninnu. A ye Kader wele ya. Gère fɛn fɛn bɛ Bamakɔkura k'an b'a dɔn ko gère kɔrɔ don an sera ka bonya. Ani Sala Basala ninnu. Basala ninnu ni Izo ninnu. An sera bɛɛ ma ni Basɔ Tarawele la Basɔ ninnu bɛɛ an ser'u bɛɛ ma k'a f'u ɲɛna bon k'an bɛ fɛ ka denmisɛnninw dɛmɛ Bamakɔkura ka équipe dayɛlɛ bon u yɛrɛ y'u ka yamaruya di k'o ye hakilina ɲuman ye an ye baara in daminɛ mais a ma nɔgɔya parce que Donald kelen de ye équipe in président ye mɔgɔ tɛ k'a dɛmɛ ale kelen de b'a fɛn bɛɛ kɛ bon o ma nɔgɔn dɛ o ka gɛlɛn mɛnɛ ya an bɛ k'an débrouiller dɔɔni n'an fanga ye ni Ala ye ko min nɔgɔya ka sababu ɲuman k'an ye an ka se ka mɔgɔw sɔrɔ minnu fana bɛ dɛmɛ don an ma k'an na yiriwa k'an se sanfɛ. Ayiwa Zaki i ko équipe bɛ yen catégorie jumɛn ni jumɛn b'aw bolo aw bɛ entraînement kɛ yɔrɔ jumɛn ani est ce que aw bɛ compétition participer wa. O ɲininkali diyara n ye donc o yɔrɔ yɛrɛ la ni n bɛ weleweleda kɛ an minnu tulo b'an na n'u bɛ se k'an dɛmɛ parce que entraînement bɛ kɛ terrain min na quartier terrain de don. Bɛɛ de ta don quoi. Quartier terrain don mais alhamdulilayi an ma problème sɔrɔ ani quartier cɛ depuis entraînement daminɛra la fo ka se fo bi ma mais a ka kan nin club sugu surtout i bɛ ka denmisɛnninw former i yɛrɛ ka yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye i bɛ se ka taa denmisɛnninw former yɔrɔ mun na donc an b'a baara kan donc n'an sera ka dɛmɛ o yɔrɔ ta fan fɛ o bɛ diya n ye donc depuis entraînement bɛ daminɛ depuis minime depuis denmisɛnnin fitininw entraînement bɛ daminɛ o ye sɔgɔmafɛla ye donc olu mana ban minime bɛ yen nɔ cadet bɛ yen nɔ ka taa se fo junior ma an dan ye junior de awɔ. mais aw bɛ compétition kɛ wa. alhamdulilayi an bɛ compétition kɛ comme an ka président yɛrɛ ye mɔgɔ dɔnnen don balontan ko kɔnɔna la donc fédération yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔ dɔnnen don relation b'a la fédération kɔnɔna la donc fédération ka compétition caman bɛ yen nɔ an b'o participer junior ta fan fɛ championnat junior yɛrɛ kuma caman an b'o participer. mais carré kɔnɔ balontan tɔ dun aw yɛrɛ tɛ ŋaniyaw ta ka kupuw sigi sen kan wa. bon carré kɔnɔ balontan compétition dɔw bɛ yen nɔ par exemple an b'olu participer mais kuma dɔw la joueurs pour que u kana bana président yɛrɛ tɛ sɔn ni an ka participer carré kɔnɔ club compétition bɛɛ la sinon carré kɔnɔ compétition belebeleba kelen bɛ k'an ka quartier la san o san an ka club b'a participer n'a bɔra o la o coupe ye coupe Ashura bɛ coupe organiser Bamakɔkura san o san donc AS Bamakɔkura bɛ participer à la san o san. aw ma deli k'a ta fɔlɔ dɛ. non an ma an denmisɛnnin chaque fois an bɛ ka éliminer premier tour la mais aw bɛ bin an bɛ ka denmisɛnninw jateminɛ an bɛ ka chaque fois an b'an préparer ka na pour que an bɛ se ka nɔ bɔ ko la cogoya min na. ayiwa i ko papier ko de b'e bolo ni maa min b'a fɛ k'a den tɔgɔ sɛbɛn a bɛ kɛ cogo di i ye autorité parentale min fɔ anw b'o mɛn kuma caman ni dugutaga de bɛ yen wa ka kɛ sisan aw ni jolibaw ni sariw don yan ani realiw n'a tɔw aw bɛ se ka joueurs feere olu ma mais ni kɔkanmɔgɔ min ye nana Bamakɔ yan n'o ye denmisɛnnin dɔ ye aw fɛ yen dun o ko bɛ kɛ cogo di ani tɔgɔ an k'a daminɛ ni tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka na i tɔgɔ sɛbɛn joli don a bɛ kɛ cogo di cadre ni minime ni junior. n'i bɛ fɛ ka n'i tɔgɔ sɛbɛn an kɛlen don k'o nɔgɔya mɔgɔw bolo parce que jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a ka gɛlɛn c'est vrai parents bolo bon an kɛlen don ka fɛn min nɔgɔya parce que denmisɛnninw ka ɲɛtaga o de ka ɲi balontan na a bɛ éducation fɛn denmisɛnninw bolo an yɛrɛ an kɛlen don ka min kɛ an bɛ k'a kɛ 5000 francs i b'i tɔgɔ sɛbɛn kalo kalo i ni wolosɛbɛn min na wa i ni wolosɛbɛn min na ni ni wolosɛbɛn nana sisan an bɛ wolosɛbɛn minɛ k'a bila yen nɔ original k'i photo ta
k'o fana bila yen nɔ an bɛ sɔrɔ ka taa san ka autorisation parentale ɲini ani parents bɛ bɛn a kan i bɛna i b'a signer o la ni den nana équipe kɔnɔna la ni mɔgɔ bɔra a nɔfɛ problème foyi t'a la an bɛ tila ka segin ka taa parents kelenw fɛ yen tuguni ka taa yamaruya da u ɲɛkɔrɔ a bɔ ni équipe sinama bɔra aw denw nɔfɛ aw yɛrɛ bolo an b'a kɛ cogo di sisan ne parents ko a ko bɛɛ b'aw yɛrɛ de bolo aw de b'a ɲɛdɔn bon an n'u bɛ papier kɛ k'a yira o autorisation parentale ye ka denmisɛnninw nabɔ ka taa n'u ye centre kɔnɔ kɔfɛ mais ne bɛ siran fɛn min ye o ye denmisɛnninw yɛrɛ ka papier ko ye kuma caman i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ na ni wolosɛbɛn dɔ ye o t'u si yɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ wolosɛbɛn dilannen don a la ani fana tɔn mana b'u nɔfɛ aw ka musaka kow bɛ kɛ cogo di est-ce que tɔn minnu bɛ k'a kɛ a bɛ ka kɛ ka ɲɛ wa aw yɛrɛ hakili la bon papier ko filɛ nin ye denmisɛnnin ka papier ko yan nɔ sisan i b'a dɔn ni denmisɛnnin nana ni papier original de bɛ k'u bolo parce que an tɛ papier faux minɛ n'i nana ni papier i bɛ na ni original de n'i nana ni original ye sisan an b'o copie de kɛ k'o bila yen ka original d'i ma hali ni dɔ nana sa k'a bɔr'i nɔfɛ i b'a sɔrɔ papier original bɛɛ b'an yɛrɛ bolo o la tricher tɛ se ka kɛ o kɔnɔna la i mana tricher cogo o cogo a bɛ ye a bɛ n'a fɔ a b'a di joliba dɔrɔn de ma ou bien tɔw t'a la de non tɔw b'a la dɛ e joli b'a fɔ ale fana ye Zaki fana ye joli b'a fɔ aw bɛ ka tugu Donald kɔ de non o tɛ parce que président yɛrɛ ye a ka denmisɛnninya yɛrɛ kɛ fɔlɔ a formé la jeliba de kɔnɔ ya jeliba de tun y'a ka équipe yɛrɛ ye k'a formé la yɔrɔ min na a ye cadeaux kɛ yen ka juniors kɛ yen ka tila ka bɔ yen ka taa États-Unis bon a taalen Amérique sisan a taara ka kɛ meilleur buteur ye a ye trophée caman ta malien bɛɛ b'o dɔn a ye trophée ta ka na tila ka na a nana équipe nationale junior a sélectionné o présélection na a y'o daminɛ a y'o kɛ bon a bɔlen o kɔnɔna la sisan a nana ka na ambassade la a bɛ baara kɛ yen nɔ ambassade la a bɛ baara kɛ yen bon a nana k'a fɔ ko an ka équipe informé bon hali ni tournois bɛ kɛ sisan étoile de Mandé ninnu na tournoi international dɔw bɛ kɛ étoile Mandé na équipe agents bɛ bɔ yɔrɔ la ka na ni agents nana a b'an bila an b'a participer a bɛ wariw sara an bɛ don a la mais Sadia fɛn dɔ bɛ denmisɛnnin balontan na o ye i bɛ taa sɔrɔ sisan denmisɛnnin dɔw bɛ yen o kɔni aw y'u sɔrɔ mais i b'a sɔrɔ u fana bɔra mɔgɔ dɔ bolo dugu ma min fana papier tɛ u n'o cɛ foyi t'u n'o cɛ olu na aw cɛ bɛ cogo di parce que centre ne bɛ k'a lakɔlɔsi sisan centre fana organisé don ka tɛmɛ carré kɔnɔ balontan tigiw kan minnu bɛ yen dɔrɔn u ka denmisɛnninw b'u bolo u bɛ balontan dɔrɔn ten bon ni denmisɛnnin b'i bolo k'a bɛ ka former fɛ yen dugumala la e ma sɔn k'i hakili to a la k'i intéressé ale kɔni bɛ ka denmisɛnninw former ten i b'o kɛ de pour que ka denmisɛnninw ka avenir de ɲɛ ka d'u ma mais n'u nana an fɛ an bɛ papier k'a la o papier kɛ kun ye pour que ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi de kɛ parce que ni papier tɛ gère la a bɛ n'a fɔ i ye fɛn lankolon de bila ten o e bɛ kɔni bɛ ka baara kɛ résultat t'a la nafa t'a la bon i bɛ papier de kɛ mais aw caman fana tɛmɛn'o de fɛ aw kana ɲinɛ o kɔ papier kun tɛ kɛ mɔgɔ la fɔlɔ non sisan fɔlɔ balontan na an bɛ min kalama papier kun kɛli papier kɔni o kɔni fo ni kun taara jouer aw ka commune fɛ dɛ mais sisan n'i ma papier kɛ denmisɛnnin na i b'a dɔn centre cayara Bamakɔ a cayara centre bɛ fan bɛɛ bon n'i ma papier k'i bɛn n'a ka centre don k'i bɛn n'a ka centre don n'e ma papier kɛ denmisɛnnin na sisan n'i y'a bila ten mais olu fana bɛ yen bi ko tɛ dɛ maa minnu bɛ duguma yen ten olu fana n'u ka carré kɔnɔ équipe n'u b'u bolo ni samedi ni fɛn ninnu sera u bɛ jouer mais don o don n'u bɔra école la u bɛ na entraînement kɛ u bɛ fɛn kɛ papier t'u la est-ce que aw yɛrɛ fana ka ta yɔrɔ tɛ yen de bon an bɛ gérés lajɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ ne bɛ yala yala n bɛ taa matchw la n bɛ coupew lajɛ ni ye denmisɛnnin ɲɛnama min ye n bɛ na n b'a fɔ président ɲɛna n ko bon tiɲɛna nin ka ɲi ni président ko nin ka ɲi bon n'a tɛ mɔgɔ ka tɔn kɔnɔ n'a tɛ mɔgɔ ka tɔn kɔnɔ hali n'a sɔrɔ a bɛ entraîneur min bolo an bɛ taa an bɛ kuma n'a ye karisa i ka nin géré sinama ka d'an ye n'a ko bon nin kɔni nin bɛ ne bolo bon aw yɛrɛ de b'a lajɛ sisan n'an bɛ bɛn a la cogo min na o ka nɔgɔn an fɛ n'i ko k'an bɛ bɛn a la cogo min na an bɛ denmisɛnnin ka fɛnw minɛ document minɛ i la u ka papier fɛn fɛn bɛ a ka wolosɛbɛn n'a ka fɛnw ani entraîneur yɛrɛ an b'a ɲɛnabɔ an ɲɔgɔn cɛ parce que papier tɛ denmisɛnninw na n'an kan ka min d'i ma an b'o d'i ma géré bɛ kɛ an ta ye o la. ayiwa Zaki i b'a dɔn k'a fɔ balontan ni i y'a fanba ta k'a lajɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen u bɛ taa école la wula fɛ u bɛ na u bɛ entraînement kɛ n'u dugu jɛra tuguni u bɛ taa école la aw ka saison labɛnnen don aw bolo cogo di minnu bɛ école la olu ka ko bɛ cogo di minnu tɛ école la o ko bɛ cogo di ani fana an ye fɛn dɔ lakɔlɔsi fana o yɛrɛ tɛ bi yɛrɛ ko ye yɛrɛ
o ye k'a fɔ fɔlɔ commune tun bɛ coupe da est ce que olu bɛ sen n'aw ka CLS bɛ ɲɔgɔn kalama wa o ɲininkali diyara n ye bon sani ɔkɔli kun ka ta an kun b'a kɛ denmisɛnnin fitininw olu bɛ entraînement kɛ sɔgɔma kɔrɔbalew olu bɛ entraînement kɛ wula fɛ bon ɔkɔli talen yɛrɛ samedi ni dimanche denmisɛnnin fitininw bɛ entraînement kɛ sɔgɔma mais kɔrɔbalew olu mana jigin ka na u ka entraînement bɛ daminɛ 17h donc u bɛ entraînement kɛ o programme b'a nɔ la quoi voilà mais a tɛ don u ka kalan na donc mun ye quartier tournoi intercommunal ye fɔlɔ a tun bɛ kɛ sisan hali n'a bɛ kɛ a fanga ka dɔgɔ mais n'a kelen-kelennin minnu bɛ kɛ an bɛ bɔ a kalama n y'a fɔ cogoya min na an ka quartier yɛrɛ tɛ même au sein du district de Bamako ni tournoi o tournoi bɛ yen président mana kibaruya mɛn dɔrɔn a b'a ɲɛfɔ an ye donc an bɛ denmisɛnninw préparer pour que ka taa participer a la. Awa aw minnu ye dege karamɔgɔw ye a b'an ka bɔlɔntan dɔ duguma denmisɛnninw ɲumanw bɛ sɔrɔ aw bolo mun de la n'anw ka denmisɛnninw bɛ kɔrɔbaya an tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ n'u bɛ cadeau ni junior na i bɛ jaabi ɲuman min sɔrɔ nka ni aigle dar'u kan dɔrɔn a bɛ n'a fɔ i ye tanbɔ dɔ de nɔrɔ o la k'u sen dulon mun de bɛ na n'o ye aw minnu ye entraîneur ye. Ne bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la bɔlɔntan ye min ye ne bɛ mun fɔ halisa an ka fédération malienne de football ye football de base an k'a don da la halisa an k'a don da la effectivement an b'a ye hali kade coupe du monde kade caman kɛra Mali taara finale la fo siɲɛ 2 mais an b'a ye junior fɛnɛ la an bɛ ballontan ɲumanw kɛ mais an b'a ye équipe nationale bɛ na chaque fois an bɛ dan sira la donc o baara bɛ ka essayer ka travailler halisa duguma o tɛ dɔwɛrɛ ye quoi o bɛ dépend ballontannaw yɛrɛ de la halisa ne yɛrɛ kɔni bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la degeli karamɔgɔ nafa ka dɔgɔ o yɔrɔ la parce que football de base ni i ɲɛn'o la n'i ma se ka taa ɲɛ sanfɛla la donc o kɔrɔ ko halisa sanfɛla yɔrɔ de kan ka travailler. mais sanfɛla in est ce que bi mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko degun b'a la parce que mɔgɔ minnu bɛ taa k'olu k'an ka sanfɛla baara kɛ olu bɛ taa yaala tubabula de k'a lajɛ nin ye Kulubali ye nin ye Jara ye fo ni jamana wɛrɛw bɛ ɲɔgɔn sama ɲɔgɔn nɔfɛ est ce que an b'an ka bɔ o fana kɔnɔ k'an taw dilan an yɛrɛ fɛ yan an yɛrɛ ka a lakɔlɔsili kɛ. I b'a dɔn mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ kɛ Mali la yan nɔ olu de bɛ Mali ye réalité dɔn tubabuko in yɛrɛ ka taa mɔgɔw ta kɔfɛ ka na a hakilina ma se ka diya ne mais bɛɛ n'i ka faamuyali don quoi i b'a ye ne bɛ wolo yan ne bɛ mɔ yan nɔ ne bɛ bɔ ko caman kalama yan nɔ ani mun depuis a fitinin a taara Faransi ne bɛ réalité min dɔn yan nɔ a n'o bɛ réalité min dɔn yan nɔ o t'o dɔn mais an bɛ taa sama olu de nɔfɛ k'a ye minnu bɛ yan nɔ talent b'a la mais an bɛ ɲinɛ olu ka talent kɔ olu la hali n'an ka sélection bɛ kɛ i b'a ye hali an ka championnat joueur filɛ i bɛ taa ye talent ba bɛ k'u la mais i b'a ye olu si tɛ sélection ye an bɛɛ bɛ taa tubabu kɔnɔmɔgɔ ninnu de ta bon hali n'an cira tubabu kɔnɔmɔgɔ ninnu tɛ a po kase ta minnu bɛ yan nɔ olu de b'a po kase ta donc o ye problème belebeleba de donc comme hali an éliminer kɔsa in na ka bɔ CAN na donc ministre yɛrɛ y'a jateminɛ a ye colloque dɔ sigi sen kan mun na kuma bɛɛ nin bɛ Mali sɔrɔ ka bɛɛ wele ballontanna acteurs bɛɛ fɛn fɛn bɛ ballontan dɔn ka bɛɛ wele pour que an kana ni ɲɔgɔnna sugu ninnu kana an sɔrɔ bɛɛ k'i hakilina di donc kuma kɛra nin yɔrɔ ninnu bɛɛ kan a kɔnɔna la. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ don nataw la aw ni fédération na gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que sɛbɛnko ni licence ko aw bɛ ka mun labɛn junior ninnu n'olu sera junior la o ye aw mago bannen o la wa ou bien a ko bɛ cogo di. non an mago ma b'u la dɛ parce que junior mana se sanfɛla la ni an bɛ gɛri bɛɛ bila ka taa test la équipe la ni i jara équipe min ye n'o y'i ta an n'o bɛ papier k'an cɛ n'an ye papier k'an cɛ ni gɛri sera ka labɔ ka taa kɔfɛ an b'an ka 10% ni sɔrɔ a kan bon an kɔni ka laɲini o di. mais aw bɛ joueur labɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ fédération fɛ est ce que o bɛ se ka kɛ. non an tɛ an b'a di équipe de ma. a b'a di équipe de ma o de b'a labɔ. n'an di jelibaw ma ou Sadu Sobe Asko équipe ka ca quoi ni min bɔra gɛri min nɔfɛ k'a ka d'a ye an b'a d'o ma n'o y'a feere an ka 10% b'a la o tigi b'an ta d'a ma parce que a formé la an de fɛ centre la. mais papier ko la sisan est ce que aw kɛlen ka labɛn kɛ n'a don min na aw bɛna taa affilier ka licence ɲini aw kɛlen ko préparation kɛ wa ou bien aw bɛna kɛ san jumɛn. bon an bɛ kuma ni président de m'o décider fɔlɔ k'a fɔ k'a b'a kɛ mais an kun bɛna kɛ san min na kɔfɛ an tilala k'an jɔ parce que ballontan ko filɛ nin yanni i ka don a la kosɛbɛ i b'a ɲɛɲini i y'a faamu bon an y'an jɔ o la dɔɔni k'a kɛ centre ye parce que centre an yɛrɛ bolo centre nafa ka bon i ka denmisɛnninw former o de ka ɲi ka t'i yɛrɛ bila joona championnat tan na ka sɔrɔ équipe kura yɛlɛlen don n'i préparer la duguma fɔlɔ k'a ye équipe yɛrɛ i b'a dɔn ko niveau nana ni équipe ka ɲi i bɛ sɔrɔ ka t'i affilier n'i ye affilier n'i yɛrɛ b'a dɔn ko joueur b'i bolo minnu bɛ se ka championnat tan ka ɲɛ
i bɛ sɔrɔ ka don k'i affilié. Affilié la u bɛ mun ni mun de ɲini aw fɛ et puis affilié bɛ daminɛ niveau jumɛn na a b'a k'aw ka commune de kɔnɔ fɔlɔ wa ka sɔrɔ ka yɛlɛ ka taa district la wa ka taa fédération la a bɛ kɛ cogo la ni musaka bɛ ɲini aw fɛ u bɛ mun yɛrɛ diyagoya aw kan pour que aw ka se ka aw affilié. Bon ne ma taa a la fɔlɔ k'a fɔ ko n bɛ taa a ɲɛɲini parce que don min na an kun kan ka taa ne kun bɛ ka taa mais kɔfɛ an tilala k'an jɔ fɔlɔ. A y'aw jɔ parce que an bɛ centre in kɛ fɔlɔ. An bɛ centre in kɛ fɔlɔ ka fanga. Mais musaka kɔni b'a la. Musaka b'a la dɛ parce que a musaka bɛ taa million ko la dɛ ni ma fili. Affilié musaka. Affilié musaka. Hali i bɛ affilié i ka commune kɔnɔ dɔrɔn fɔlɔ. Ah bon i bɛ affilié commune kɔnɔ ko t'a la o parce que e bɛna affilié i bɛna championnat de ta i bɛ monter o ta. Diyagoya i bɛ taa don fédération kɔnɔ k'i affilié bon i affilié la diyagoya i bɛ wari sara. F'i k'o labɛn. F'i k'o labɛn. Ayiwa aw ka tɔn couleur ye jumɛn ni jumɛn ye. A couleur. Jɛman. Joli b'a ni jɛman. Ayi joli b'a tɛ dɛ. Sisan jaune. Jaune na bɛ jɛman maaw jaune b'an bolo. Maaw jaune. Voilà. A bɛ jaune o de. Noir don parce que ɲɛ bɛ sɛbɛnni na noir la dɛ. A ye Bamakɔ kura sɛbɛn. Noir fana bɛ ka tɛrɛntɛrɛn. Voilà ka tɛrɛntɛrɛn. Aw yɛrɛ b'a ka maaw dilan wa ou bien a b'a san komi anw b'a kɛ cogo min na ka taa san sugu la ten dɔrɔn a b'a dɔ don an kana ten. Non an yɛrɛ an dabila de. An b'an ka maaw san. N'an ka maaw san an yɛrɛ de bɛ an ka logo ni fɛnw sigi parce que mɔgɔw b'an bolo yɛrɛ minnu fana bɛ baara kɛ imprimerie sucrerie ninnu kɔnɔna la olu bɛ an ka maaw dilan ye olu yɛrɛ bɛ équipe kɔnɔna la olu bɛ équipe sigi. Zakaria. Oui. An y'a ye k'a fɔ i da donna la Mali yɛrɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni kan ko ye min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ kuma tɛ ballontan de ye yalama kalan minnu bɛ kɛ école fɛnw kunna entraîneur kunna yan aw bɛ garisɛgɛ sɔrɔ k'aw sen don o la wa n'aw sen donna la aw entraîneur minnu fana bɛ yen est ce que aw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma wa pour que an ka ballontan degun min filɛ nin n'an bɛɛ lajɛlen min ɲɛ b'a la o bɛ se ka bɔ cogo min na jamana in kɔnɔ est ce que aw entraîneur bɛ hakili jagabɔ k'o kan. I b'a dɔn an filɛ nin don min na i ko bi dɔ de bɛ ka fara maliyɛn ka patriotisme kan donc an filɛ nin yɔrɔ min na a kana an bɛɛ ye a ka fɔ ko don dɔ la an ye nin kɛ Mali ye o hakilina de bɛ bɛɛ la donc ballontan ko fɛ bɛɛ yɛrɛ bɛ fɛ a ka fɔ anw fɔlɔ de nana ni nin hakilina ye pour que ballontan bɛ se ka développer cogoya min na donc entraîneur ka dɔgɔ i tɛ entraîneur min ye ko mun tɛ soucier Mali ballontan ko la Mali ballontan bɛ se ka taa sanfɛ cogoya min na a hakilina bɛ entraîneur bɛɛ la. Bon mun ye formation ninnu ye fédération de bɛ to ka formation ninnu kɛ bon an garisɛgɛ kɔni ma se ka diya ka participer fɔlɔ mais an ka président i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na hakilina caman b'a la donc relation caman b'a la fédération na donc ale yɛrɛ de la ka participer ale yɛrɛ y'a participer ale joueur kɔrɔ ye wa joueur kɔrɔ don a y'a participer a tilala ka entraîneur cours fana participer donc an m'a dɔn hakilina b'a la an bɛ k'a lajɛ donc n'an garisɛgɛ jara an fana bɛ se ka participer a cogoya min na. mais commune kɔnɔna na aw ni commune comité local sportif cɛ bɛ cogo di. commune 3 kɔnɔna na. donc commune 3 kɔnɔna la relation ma ni ani comité local relation ɲuman b'an n'u cɛ i n'a fɔ sayanda da sera a ma cogoya mun na donc n'an mago bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn donc n'an mago bɛ ɲɔgɔn na n'u mago b'an na mun na ou bien hali ni fɛn min bɛ yen nɔ ni tournoi min bɛ yen nɔ ni commune de kan ka participer ni détection kan ka kɛ de commune centre fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ ka joueur dɔ di o de bɛ s'an ma kuma caman. Ayiwa mais est ce que o bɛ labɔli kɛ parce que an y'a ye k'a fɔ kuma caman carré kɔnɔna de kan ka soutenir i b'a fɔ jamana tɔw la mɔgɔw mago bɛ dugumana de la aw de ka baara kɛ ka ɲɛ est ce que a ko bɛ ka k'aw yɛrɛ sago ye wa aw ka laɲini yɛrɛ ye mun ye est ce que aw bɛ k'aw sago sɔrɔ. N'i y'a fɔ dɔɔni de don an sago an tɛ ka bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ dɔɔni de don i n'a fɔ n y'a fɔ i ye cogoya mun na hali entraînement ko ta fan fɛ ni centre fɛn fɛn bɛ yen nɔ sisan nɔ bɛɛ bɛ taa entraînement kɛ terrain dɔw de la donc kuma dɔw la i ni quartier kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka bila ɲɔgɔn na o problème bɛɛ bɛ yen nɔ mais sago ninnu a bɛ na dɔɔni de mais an kɔni bɛ ka se k'an seko kɛ an seko n'an damayira kɛ ani an ka cɛsiri ani an ka président ka dɛmɛ fɛnɛ. labɛnba jumɛnw kɛlen don tɔn yɛrɛ ka yɛlɛmali ko la komi an bɛ san laban na mun papier ko ta fanfɛla la ale ni tɔn yɛrɛ labɛn ko tora parce que secrétaire général tɛ papier dɔrɔn ye hakilinabɔ ni miiriyaba minnu kan ka sigi tɔn kɔnɔna na san kɔnɔna la olu hakili jagabɔ fana kan k'olu fana baara kɛ. bon ni san in kɔnɔna la an kɛlen don ka labɛn minnu labɛn o ye an bɛ fɛ ka terrain ɲɛnɛman dɔ de bɛ yen an ka président ni dɔw kumana kɔfɛla la olu ko k'u b'an dɛmɛ ka terrain ɲɛnɛman dɔ d'an ma yɔrɔ dɔ la sa n'o terrain labɛnna ka. o tɛ jɛn anw ka so la. non a tɛ janya
a tɛ janya so la non a tɛ janya so la parce que gɛriw bɛ internet in de internat bɛna k'a la internat bɛna k'a la k'a kɛ terrain ɲɛnɛmanba dɔ ye ka gazo santigiw bɛɛ k'a kan o y'aw kɛtɔ ye danaya ɲɔgɔnna ye dɛ a bɛna kɛ danaya centre danaya ɲɔgɔnna ye Abudulayi fɛ yen dɛ olu ta internat b'o la donc ani mun yɛrɛ b'aw bolo bon projet min b'an bolo fɛnɛ an bɛ ka gɛriw labɔ bon ni san yɛrɛ kɔnɔna la an ka gɛriw dɔw bɛ yen nɔ minnu ka CV dilen don agent ma bon a tɔ tora de y'u ka lettres ci an ma n'u ye lettre d'invitation ci an ma sisan an bɛ sɔrɔ k'a ko tɔ ɲɛnabɔ an b'o dɔrɔn de équipe jumɛn ni jumɛn ye kɔkan bon Mexique équipe dɔw b'a la Faransi équipe dɔw b'a la an n'olu bɛ kuma ɲɔgɔnya la mais est ce que olu bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ aw ma tɛmɛ fédération fɛ yan ka taa ni joueur ye kɔ kan k'a sɔrɔ aw ma licence ta aw bolo non an taara an ka joueur yɛrɛ dɔ bɛ yen an taara n'o ye Faransi ka taa test kɛ n'o ye k'a sɔrɔ an ni fédération ma fɛn yɛrɛ parce que an ye papier ci u ma ka joueur ka CV ci u ma agent dɔ bɛ yen nɔ o agent taara yen nɔ ka taa joueur propose o équipe in ye mais n bɛ k'a fɔ comme licence t'aw ka mɔgɔw bolo est ce que aw bɛ se k'o yamaruya sɔrɔ wa an ma yamaruya sɔrɔ agent de joueur de bɛ o ko ɲɛnabɔ agent de joueur de b'o ko ɲɛnabɔ an ye parce que ni agent bɛ yen nɔ ko agent min compétence ba b'a la ale bɛ se k'a kɛ a bɛ taa équipe la a b'i ka joueur ka CV ni fɛnw yir'u la bon n'u ko joueur ka d'u ye u bɛ invitation ci a ma n'u y'a ci a ma sisan an de b'a labɛn ka joueur ka a bɛ n'a fɔ joueur feere in y'aw fana ka wari sɔrɔ yɔrɔ dɔ ye dɛ i tɛ ka wariko kuma fɔ a la nka Saja joli tɛmɛn'i bolo fɛ san tɛmɛnen na i ye miliyɔn joli mara i ye joueur joli feere non ma joueur feere fɔlɔ k'a fɛ mais an ye joueur minnu bila ka taa test la an bɛ k'olu jaabiw de kɔnɔ n'olu jaabiw sɔrɔla sisan parce que i mana joueur bila ka taa n'a taara test la ni test ɲɛna sisan aw b'aw sigi ka kuma wariko la joueur bɛ feere da min na aw bɛ jɛ k'o décision kɛ n'a a wari b'aw yɛrɛ arranger i bɛ sɔn n'a tɛ arranger sa o ye bɛnkan bɔlen a ma donc san wɛrɛ n'i y'a faamuya terrain ɲinini o de b'an ka internet sigi ka se ka partenariat kɛ ani ka se ka joueur caman feereli sigili kɛ sen kan entraîneur joueur mun bɛ feere est ce que u kɔkɔlen don u bɛ se wa a dɔnniyaw b'u la wa a ye minnu ka licence fɛn papiers di ka ban an yɛrɛ y'a jateminɛ sisan balontan na physique b'a la dɛ mais an b'a ye balontan na sisan persévérance fɛnɛ a ka bon fan donc joueur minnu b'an bolo a caman ka dɔgɔn mais an yɛrɛ b'a fɔ n ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa donc an sera ka joueur minnu labɔ a kumara mun kan n ko mun taara jeliba yɛrɛ la donc denmisɛnnin minnu don denmisɛnnin o baden de b'an bolo minnu ka dɔgɔn mais n'u sera ɲɛfɛ u bɛ kɔgɔ i n'a fɔ a ye petini min fɔ k'a taara jeliba la bi bi in na nɔ a bɛ jeliba la a kɔgɔlen don mais an b'a ta wagati min na a kun ka dɔgɔn entraînement kɛcogo de b'o kɛ wa ou bien ladilikanw de bɛ na n'o ye bon a bɛɛ b'a kɔnɔna la ladilikan b'a la entraînement b'a la au fur et à mesure que i bɛ balontan daminɛ i tɛ fɛn dɔ dɔn bi i tɛ fɛn dɔ dɔn kunun mais i b'o dɔn bi i bɛ taa ɲɛfɛ donc entraînement spécial dɔw bɛ yen o tɛ k'i kun kunun mais au fur et à mesure que i bɛ ka yɛlɛ o bɛ k'i kun ayiwa an ka kuma sera a banyɔrɔ la mais yɔrɔ dɔ bɛ yen i m'i da don o la o ye entraîneur danganko ani gardien minnu b'aw bolo n'o ye denmisɛnnin minnu bɛ gardien kɛ olu ni tɔw tɛ kelen balontanko la olu ka ko bɛ cogo di dangan b'i la wa donc AS Bamakɔ kura kɔnɔ entraîneur ye saba de AS Bamakɔ kura kɔnɔ entraîneur ye saba ye bon i ye gardien min fɔ gardien poste damadɔni bɛ yen nɔ olu fana n'u entraîneur de don parce que olu poste ko ka gɛlɛn donc gardien i tɛ ka taa club yɛrɛ sɔrɔ k'i tɛ gardien entraîneur sɔrɔ quoi gardien bɛ entraîneur a dan ma de gardien tɛ hali ni an bɛ entraînement global kɛ mais s'il le faut n'a kan ka fara groupe kan don min na a bɛ fara an kan pour que an ka entraînement kɛ ayiwa o diyara ye Saja ni kuma kuncɛ kuma min bɛ fɛ yan'an ka baro wuli kuma di sani an ka wuli ne bɛ fɛ ka mun fɔ ka da o yɔrɔ fɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ an b'o o kɔnɔna de la Bɛnba Sila n'u ye Donald ye an ka président n b'a fo balontan dɔrɔn tɛ hali baskɛti a bɛ dɛmɛ k'o la a ye baskɛti fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ donc balontan hakilina in nana mun yɛrɛ la an kun bɛ tournoi dɔ organiser y'a sɔrɔ an kun t'a dɔn k'an bɛna kɛ club ye o ye Marakana de donc a ka Marakana an bɛ balontanaba fɛn fɛn la nin bɛɛ tɛmɛna Marakana in fɛ i n'a fɔ Yves Bissouma ninnu ni Nɛnɛ Dorgilès ninnu olu bɛɛ tun bɛ taa jouer sunkalo kɔnɔ an ka Marakana la donc halisa an bɛ ka continuer n'o Marakana projet ni sunkalo sera donc
a bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ hali basketi fɛnɛ kan a bɛ o dɛmɛ fɛnɛ kɛ basketi kan donc club in fɛnɛ kan a bɛ ka dɛmɛ min kɛ a b'o dɛmɛ fɛnɛ kɛ donc olu la an tɛ se ka bɔ. aw bɛ ballontan kɛ sunkalo la. o ye tournoi de. o bɛ kɛ heure jumɛn. o ye tournoi de o bɛ organiser. o tɛ tilefɛ ballontan ye dɛ. o tɛ tilefɛ ballontan ye o bɛ organiser de. o fana bɛ yen. o fana bɛ yen. an bɛ se ka taa ni AS Jani ye o la. awɔ an bɛ se ka taa ni AS Jani ye la o tournoi yɛrɛ salle na sini ta AS Bamakokura yɛrɛ de y'o ta. awɔ ne yɛrɛ de y'a ta n'u ye. o tuma ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'i ka tɔn tɔgɔ sɛbɛn o la o ye joli ye a bɛ kɛ cogo di komi sunkalo setɔ don. bon an kɔni an b'a ye mɔgɔ caman bɛ wariw minɛ mais an ka tournoi fɛn fɛn bɛ kɛ an ka yɔrɔ la partenaires b'an bolo u b'an dɛmɛ mais an kɔni tɛ dossier tɔgɔ sɛbɛn sira tɛ yen. an tɛ liste d'an ka dossier kan. wari da dossier ka sa kɛ. awɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ déborder yɛrɛ par exemple tuma dɔw la an bɛ liste minɛ fo 64. Tigo kelen fiyeku tɛ de. Tigo kelen fiyeku an b'a minɛ fo 64 tuma dɔw la su kɔnɔ an bɛ match 4 match 3 kɛ. pati donc sunkalo kɔnɔ mɔgɔw t'u farikolo ɲɛnajɛ. mɔgɔw t'u an ka yɔrɔ in yɛrɛ tellement que a yɔrɔ emplacement ka ɲi CCF kɔfɛ a yɔrɔ emplacement ka ɲi. yɔrɔ in ka ɲi mɛnɛ. mais a ballontan bɛ suit fɛnɛ yɛrɛ. tuma bɛɛ bɛ fɛn dɔ sɔrɔ aw bolo yen. ayi fɛn aw ni tetigiw ka di dɛ ale ni fɛn feerela ninnu bɔnbɔn feerela ni bisiki feerela aw n'u kari ani orange ninnu. awɔ Zaki a bɛ k'a dogo an na dɛ. cɛ. sponsor baden de b'aw kɔkɔrɔ ja. non dɔɔni de don an ma. ye kɛnɛ hali ni taara se i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ fɛn dɔ la yen. non fɛn tɛ fama yɔrɔ in kan. yɔrɔ in ka di mɔgɔw ye dɛ. fɛn tɛ fama yɔrɔ in kan yɛrɛ donc o yɔrɔ de la. ne taa o taa CCF la ne b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'aw bolo yen. fɛn dɔ bɛ ka la. o don yɛrɛ n y'a ye baarafɛɛrɛkɛlaw fana tun bɛ yen. baarakɛlen n'a ka mɔgɔw. Saja kumakuncɛ kuma jumɛn b'e bolo. bon kumakuncɛ kuma min bɛ ne bolo. a kɔni ka di ne ye ne bɛ fɛ denmansa fɛn fɛn bɛ yen. ko ballontan ko ka d'u ye Bamakɔkura ko ballontan ko ka d'u ye. hali bolobanakaw yɛrɛ bɛ se ka na n'a ye. bolibana o i mago bɛ quartier fɛn fɛn la n'u bɛ fɛ k'u den ka kɛ ballontanna ye k'a ka d'u ye denw ka ballontan. AS Bamakɔkura bɛ yen bɛɛ de kama Bamakɔkura dɔrɔn tɛ dɛ an kɔni y'a sigi Bamakɔkura mais Bamakɔkura dɔrɔn tɛ a bɛ bɛɛ de kama parce que AS Bamakɔkura la yen nɔ sariyaw de b'an bolo den ka éducation a bɛ suit. kunkolo sugu dɔ bɛ yen o tɛ k'i kun ka taa terrain na k'a fɔ k'i b'i kunkolo siri. a ka di ye cogo min. o tɛ k'an fɛ yen. i tɛ jabi da i farikolo la. jabi tɛ da dessin tɛ k'i tɛgɛ kan k'a fɔ k'i bɛ tatouage ninnu k'i fari la o si tɛ kɛ yen. n'i kɔrɔbayara i na t'o kɛ fan wɛrɛ fɛ. i bɛ t'o kɛ yɔrɔ wɛrɛ la yen o t'an seko ye. parce que n'i kɔrɔbayara i ka ko b'i yɛrɛ bolo. mais an kɔni fɛ yen éducation na kɔni ninnu si tɛ kɛ yen cigarette kɔni o kɔni kuma t'a la. n'a yer'i da o kɔni o y'i ka ko bannen. o ye ka ko bannen. an bɛ t'i di somɔgɔw ma. ne yɛrɛ de bɛ gɛrɛw ninnu contrôler. bangolo bɛ nin minɛ k'i dasi. dɔw tun b'anw ka ballontan kɛrɛ o tɔgɔ ko bangolo. cigarette ni kojugu kɔni ale n'a ka gɛɲɛ bɔ an b'a fɔ bangolo ka taa aw fana fɛ yen. o don dɛ parce que ne yɛrɛ de bɛ yala n bɛ yala fan bɛɛ ballontan yɛrɛ heure tɛ dɛ. hali carré kɔnɔ ni n bɛ ka bɔ baarakɛyɔrɔ la n b'a lajɛ n bɛ mɔgɔw lajɛ k'a lajɛ n b'u denmisɛnninw sigilen n b'a fɔ ko aw bɛ nin de la n b'u jate minɛ k'a lajɛ u bɛ minnu na sufɛ fɛnɛ ni n bɔra ɲani ka taa n da. n bɛ tɛmɛ n ma nin ye sufɛ ni dugu jɛra n'i nana n b'a f'i ɲɛna n ko bɔn munna e bɛ si ɲɛna nin heure la ni i y'a kɛ ten k'i t'a dabila n b'i bɔ effectif la parce que e tɛ se ka ballontan k'i bɛ si ɲɛna ballontan ye fɛn dɔ ye i bɛ vie sportive de mener n'i y'o mener a ka ca Ala fɛ hali ni Ala m'i kɛ ballontan ye i ka fɛn caman bɛ a bɛ ɲa ne kɔni ka laɲini ye min ye Bamakɔkura bɛɛ ka na n'i den ye Bamakɔkura fara bolibana o. yɔrɔ bɛ yen k'i bɛ Bamakɔ bɛɛ ka na n'a den pour que an ka se ka denmisɛnninw. Kasim Sayama yɔrɔ dɔ f'i ye a yɛrɛ tɛmɛna ballontan fɛ o. n'i ye nin kuma bɛɛ mɛn i b'a dɔn. a taara a ye test bɛɛ kɛ Maroc. parce que ne ye n ka ballontan yɛrɛ daminɛ ASCO de la Korofina. ne tun bɛ Bois Mali bolo ASCO Kade la Bois Mali n ye Kade kɛ yen ka junior kɛ k'an to yen nɔ ka b'o la ka taa Avenir de Tombouctou la n taara laban Sala Babi ka tɔn na n taara laban ye Avenir de Tombouctou la. n taara ka jouer n bɔr'o la n taara Maroc test la bon comme test la Ala y'a kɛ test ma ɲɛ n yɛrɛ seginna ka na bon ɲani n k'a fɔ n ko n bɛ to ten ka denmisɛnninw na carré kɔnɔ voilà alors que n bɛ se ballontan na bɛɛ b'a dɔn Bamakɔkura bɛɛ bɛ ne yɛrɛ dɔn n'i ko Sadian dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn hali n'i ye Bois Mali ASCO la bɛɛ b'a dɔn ne ni Lasana Kulubali mun bɛ jouer Mali cɛmancɛ la Salɛni Tanana ne de tun ye olu ka milieu de terrain ye ne de tun bɛ jouer ailier la couloir droit la Lasana Kulubali ninnu ye ne ka génération ye. Lasana Kulubali min bɛ Salɛni Tana la ne n'olu bɛɛ ye fɛn ballontan ɲɔgɔn fɛ Bois Mali fɛ yen. ayiwa bɛɛ lajɛlen n'i garisɛgɛ don kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ Zaki. Kasima an b'i yɛrɛ fo
i ye ni chance min d'an ma bi an b'i fo i n'a fɔ n tɛ bɔ kuma la ni ma président yɛrɛ fo Bɛnba Sila a bɛ ka mun kɛ balontanko la a bɛ ka mun kɛ domaine wɛrɛ la a n'a cɛsirilen don quartier ko la n b'a fo donc merci beaucoup Kassim. Ayiwa an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Sadia Tarawele ale bɛ AESCO secrétaire général ye ale AES Bamakɔ Kura secrétaire général ye ale an b'a fo ka taa se Zakaria Samake ma ni ale ye Zaki ye ale ye entraîneur ye Donald an b'a yɛrɛ fo a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri ni timinandiya la pour que a ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko ninnu na an bɛ Bamakɔ Kura ka bɛɛ lajɛlen fo bi ta an b'o dilan yan Fala ye k'i yɛrɛ fo ani Keba Jalo a k'an bɛn sini nɛgɛ kanɲɛ 18. Merci. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous.